Yey badin fente ko ngala yere di koko etra chinye ay wango chinye fo anga barako chinye ka tamaga ko chinye ka jamana ka jo o chinye ka anga nyomena o chinye ka balmayo ka ko ka sinja ka ko ka baro ka ko ka sabula chinye ale de laba ne ko bagade ko mani watila sa ko obismillah Clédou, allez sur ça fait. Amara Kone, Aben Kalafula, Obismila, Jamuka, un monde sans terrorisme, allez Kononala. On est bagari, bah, Tchakura Togolado, Alamasa, Alamasa, Aminozoro, Alamasa, que les gars fait 14 heures. Ani, Awa, Dene, Inafobina, Nyango, au chauffeur 22 heures pile, Aminozoro. Clédou, bah, ça fait, qui va remarquer, Malikola, Lakanakola, Katase, terrorisme, Koma, on est engagé, Amba, voilà, Noye, famille, Akasoro, Allah. Jamana Deun, Kake, Jamana Kono, Jamana Kalama, Jamana Deun, Kake, Jamana Kono, Awasa, Ibafoko, Jamana Flani, Sabade. De nyon kono sabula yanchien oni yanchien o te kelenye yankibaru oni yankibaru e ko woraye aywa ni jamana de ma aywa nyon soro o la ku wara kono ni kuna foni kono la aka gele hakle ka ke kelenye bolo ka se ka de nyoma o sabula sa ne kote ngo kibaru anga jeze tien kono beka kibaru kibaru soro ima ke yoro la beka do ka fo e ma ke mali wo la ka fo ko mali e mali de do de iki yira ye fasokula bismillah Clédou safe aywa amara kone aywa dokun kono la yoro anda sera ko sebe munya anga armée koninka monter en puissance aywa anda sera ma ko sebe aywa mo yan wele ka bo aywa mali kono na fanchama ka irana ka foko aywa ko alhamdulillah bi ngote anga pmate ka foko fama ma mu fa anu de abada fama mana foko anya yankata abada jamana kadina mande jamana de kuma du mabani dugu kadina mande dugu de kuma du ma aywa ma chama yan wele amara aywa mo 70 ya ka foko ka yoro la bi ko alhamdulillah ko yelma wa bolo dara aywa ko maw hakina be se ka tege yoro cha manabi aywa dugu yere do ya fonye ka fo luka sugu yere munu ma do kumbe utuna sugula ka ta sanani sanduruwe ko ma do ye nali damene o sugula aywa mbe so fara fo ola aywa mbe aywa koro fo ola bi alhamdulillah aywa ambe munye bankasi amba ale fana fo ola bi ko sebe aywa ka fo ama fo ko bana de nyono fafe machina fafe amara an koni ne bakari ba che kora tugula mbo 70 ni wele soro ka boni fa bela jere la ka 70 ni ka fo ko u ka yoro bi ko alhamdulillah o amara don kono ani baroka ka ani mopmana ukoka bi ne ko akaka anga haklu jagabo parce que na manya ka fo moko bi ko alhamdulillah o amara nin dugu nunu fe flui aka gele aka dogo adugula ne bagari ko ni ko fo mata amata jamuka nke romuna aywa ko ani mamunu te nyon la ko doni jamuka kili na mata kena sigi adugu nunu ka dogo donc amye kibarua anyi tne do yekun kono o kono la ne ko aka onga hakina do yira moula parce que amara ntara yoro iba ka fo difficulté bamu kumbe anga mo kan folo minangoni fon ko re ko logistique ko yure ka niveau mais c'était d'abord la collaboration entre la population et les forces de l'ordre ntara mali fango fan mbeka ni yoro munu fiye kwa fo yoro kunga kala ibita ka fo collaboration bate anga forces de l'ordre ni anga population che yoro do la population ba fo na yu anintara majugu ko fo u bikla kana majugu bikla kana faka donc yoro do la majugu rebe menasu ke antisa oma mais ni muntara an ko fo anto tigi toyi anto ka du toyi donc oni raison chama kumbala iba population te ka sonka awa collaborer nanga force de l'ordre amara dugu chaman be alhamdulillah intara wula ani mo sera ka faranyonga parce que yalo dugu nu fenfo intara la iba soro awa muso tcheu c'est toutes les associations féminines jeunes c'est-à-dire notabilité autorité politique administrative ambe wole bla bedema ni mun se sera jamuka kono mun kadi munyi koka o nyebe munaka beki tafo nyonyena awa anga do femu be donc amara comment ça anya ka fo ni communication gelea o de be force de l'ordre ni wa moche o yoro nu nantara la anya anya groupe WhatsApp créé a yoro chama amara alhamdulillah ivalo nazaro be faire do créer abim na fanya de antara yoro fe la dugu don yoro demande mi on folo c'est-à-dire que nantara yoro mi la jeunesse par exemple on y nyono jeunesse ta o luka ou groupe bu bolo ou yere bolo c'est-à-dire que c'est entre eux jeunes oui le demande de beki baro dinyoma kan ni munye majugu munye nyanfe munye yanfe ni bi seranga ta fo fama oui wali te masoro ibi seka ala kuna fond di mamuma donc il est sûr que il y a 10 groupes nous ça fait ou va kuna fond rapidement donc c'était aussi un moyen pour que moko kaseka sécuriser ou kaseka hakna te doni kaseka au groupe bla kaseka kuna fond di parce que fin de do équation de do mo be ka kuma mun fo ama fo mo tate kende nga tant que population fani la kana ti la mo mu tike di nyoma femme ni lakana ya tsika soro aka gela soro le ka gele donc le kono la
dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la bon maintenant o de kɔnɔ an bɛ solution alternative ɲini cogo di force de l'ordre bɛ se ka kunnafoni donc ne Bakari ayiwa n ka tila o solution an y'o sigi yɔrɔ caman ayiwa an taara Yorosɔkaw fɛ yen c'était comme ça an taara yɔrɔ caman koro ni a bɛɛ bɛ ten donc an ye groupe sigi ayiwa donc mɔgɔw b'a dɔn sisan k'a fɔ u bɛ se ka u yɛrɛ dama bɛ se ka ɲɔgɔn kunnafoni dɔ la mais en même temps groupe national ba fana bɛ yen n'o ye danbetɔn ye ayiwa n'u fana bɛ se ka ayiwa kibaruya min bɛ diɲɛ kɔnɔ tourisme ko ni fɛnw kan u bɛ se k'u fana sɔrɔ o kan donc voilà un peu an ye baara kɛ cogo min na a bɛ se ka nafa ɲɛ kunnafoni ka se a se yɔrɔ la mais bi komi ne ko n ko maa bi bɛɛ ko alhamdulilayi amara donc minnu tun bɛ siran ko n bɛ siran ka kunnafoni di minnu tun bɛ siran ko ni n ye maajugu ko fɔ k'u bɛna kɛ tan donc bi u k'olu kan ka wuli k'u jɔ malidenw de kan ka wuli k'u jɔ ka hakilinatigɛ sɔrɔ a ko kɔnɔ bi k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka stabilité fitinin min sɔrɔ parce que sarasiw bɛ ka mun kɛ ne b'a fɔ a ma ko stabilité fitinin n y'o fɔ bɛɛ ye n ko marifa tɛ ko dilan n ko a tɛ ko dilan a tɛ kɛlɛ a tɛ kɛlɛ ban quoi aw mana mugu ci ɲɔgɔn na cogo o cogo a bɛ ka taa sigi ka kuma de donc n ko terrorisme ko in fana n ko marifa ka jɔyɔrɔ bɛ yen mais a fanba ye idéologie ko ye o bɛɛ b'a kɔnɔ donc sisan population fana nɔba de ka jɔyɔrɔba de bɛ yen n'i tun bɛ siran ka maajugu la ko fɔ donc n'a y'a sɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn bi k'i hakilina tigɛra k'a fɔ k'i sécurisé don k'i ka force de l'ordre bɛ i tɔn kɔrɔ donc ne bolo k'a fɔ bilen ko n bɛ siran ka maajugu la ko fɔ k'u dénoncer o man ka kɛ ko ye bilen ni i ye banto o la sa an bɛ ɲɔgɔn ɲininka sa ni i yɛrɛ bɛ côté mun fɛ donc jeunes fana mɔgɔw fana ayiwa an ma se fa minnu fana fɛ nin hakilina in bɛ se ka cɛra yɔrɔ bɛɛ aw yɛrɛ dama de bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ ayiwa maaw y'a yira an na k'a fɔ ɲɔnɔ kɔnɔ la an ni terroristes bɛ bɛn foro kɔnɔ an n'u bɛ bɛn nin siraw kan an n'u bɛn nin sira kan nka an b'a fɔ jɔnni ye donc y a problème n'i ko kana faamaw fɛ yen u bɛ siran n'i ko ka taa nin yɔrɔ in na u bɛ siran bamanan ma an jaa ma jɔ ten nin ko in ɲɛ quoi a ko n'i ye faama ko yɛrɛ fɔ ka ban i ye ko ye wa sabula tubabuw nana ka ko mun kɛ bamanan to de donc faama ninnu bɛ o cogo de hali bi bamanan kunkolo la ye ko sa amara donc an ka se ka o de solution sɔrɔ population de ka jɔ a jɔyɔrɔ la pour que o de dingɛ in ka se ka datugu constat de don n taara dugu o dugu la kelen kelen fɛn fɛn la amara n y'a y'a bɛɛ la maaw ye misali o yɛrɛ cité n ye karisa taara nin ka taa u y'a kɛra tan karisa kɛra tan donc o de la an tɛ se ka jigin maaw la mais bi ni bɛɛ ko changement nana terrain kan pour que changement in tɔ ka se ka sinsin o ye population de sisan donc population jɔyɔrɔ ye collaboration de ye population jɔyɔrɔba ye ka se ka kunnafoni de di population fana man ka to bilen ko ni maajugu bɛ n bɛ maajugu yɔrɔ dɔn ni maajugu bɛ nin yɔrɔ in na ko n tɛ kunnafoni sɔrɔ ka di ko n bɛ siran ka taa fɔ donc ne hakili la tant que population fana ma jɛ o jɔyɔrɔ la an ye paix fitinin min sɔrɔ a ko bɛ tila ka segin ka na donc fo population de k'a jɔ a jɔyɔrɔ la o ye population de ka baara ye marifa t'o dilan muru t'o dilan amara an ka kuma di maaw ma an ni maaw an ka se ka hakilinaw ka walawala nin ko ka faamuyali ka se ka sɔrɔ a la an bɛ taabolo min nɔfɛ ko in na maaw ka se ka a faamu sabula ɲɔgɔn dɛmɛ de ye ko in ye faamaw jɔyɔrɔ bɛ yen politiciens jɔyɔrɔ bɛ yen jamana marabaaw jɔyɔrɔ bɛ yen sariyatigiw jɔyɔrɔ bɛ yen sarasiw jɔyɔrɔ bɛ yen an ka alimamiw jɔyɔrɔ bɛ yen population yɛrɛ fana jɔyɔrɔba bɛ yen e mun b'i ka sɛnɛkɛla la i ye maajugu ye i sera ka taa lako fɔ e ye ni joli kisi e bɔr'u ka kojugu dɔ kalama e y'u taatɔ ye fa dɔ fɛ sira dɔ fɛ e sera k'u ko fɔ i ye maa joli kisi 20 21 0011 un monde sans terrorisme radio clé 5 an ka walawala an ka faamu bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ ko in na bɛɛ allo o ka nɛgɛjuru b'o janfɔ la amara ayiwa an bɛ maa wɛrɛ lajɛ 20 21 0011 radio clé 5 ni ne Bakari Ba cɛkura togo la don alamisa tilegan 14h ani lundi o lundi i n'a fɔ bi n'a ɲɔgɔn ko 22h pile allo ayiwa nɛgɛjuru o fana ma sen sɔrɔ kosɛbɛ amara allo ayiwa nɛgɛjuru u tɛ ka sen sɔrɔ nka ayiwa an ka tila ayiwa nɛgɛ subaw don an mana sigi ɲɔgɔn kan ayiwa n'a jata anw na ayiwa k'a fɔ c'est tellement mauvais ça ayiwa allo bisimila haba denbaya haba bisimila ayiwa i bisimila an tulo b'i la wo an ka jamana in kɔnɔ quoi naamu an ka sabali an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ naamu i y'a faamu kosɛbɛ bon an mɛ min fɔ population mɔgɔ si kana politicien ko lamɛn a tuma n'a sigara cɛ o cɛ ma a ko minɛ n'a y'o minɛ a k'o kɛ tolérance zéro ye i y'a faamu o de ala sago sago sakotigi ye ala ye ayiwa ko n'i bɛ ngala foli tu don k'i b'a don sisi fɛ ayiwa foli taara dɔ kɛra jajiri fasa la quoi dɔ kɛra san 30 ko kelen
yen negata kangala yabla kangala fanga boy yere la mun ga bisani yere sa bisa ba kungolo kelew sa bisa ba ko jugu ke kelew sa bisa ba tonyo ni bara kelew donna na wa ka demba ya taye donna na wa ka gere taye donna na wa ka muso somo taye ka jamana kuturu ko ta ko blo kono te ka mo ka adama dia ta ko kete ho anga klanga wa fa nyanje dokeru la sa de en fait de ngam ngono bu do ndi ase ko ala kan bosula amira biama jamana ko bora compétence ko la moni munga ka mu mse muna ote jamana kera wa ho ma ko wa ako kacha ko amara ama ngo so ko kele medaille baba kema ko ndo de tara ko klakla mali ko na makewa mbe maiwa o mu eble jamana kera mu ngali sitake amara ama fo ko munu bala wa kwa u na ho ngado bala ho anya donne do ko anya donne 20 Allo bismillah aha ba ke to ka radio datku datku bismillah korbate mbalatan walhamdulillah haba donc ni koy ande do de kala ga nyanga dama mais c'est comme fo population yebi munu be ka fo be ko hakina tigi soro o joro be se ka ke munye awa stabilité fitini munu be ka soro ko sinzini na population joro mu se ka fo lebe mi ko population yi erga mi son la meli solo dro we population blatra tabarakallah kele gwale na edo mo be ko bu so nam na kata nyi ni kele mu bu kayeno kana ni fo radio la ambe gala me tabarakallah bi ni etara ni e ado minde ni na no ko vraiment be kan ka don ka fo minde san vraiment ne be ko population anga janga ni ko ne mali ko do anga yere ko ni yere ta ango da blanga ke mali ko ni mali smara do am be here soro ko wuli bali ni mali do masuma kana si te here soro hali here be mo ko mo bolo do ba ka here bo tala ki am drem ni ko here be kele mbolo ni be bulu ne kamala ti kari wa wala te bo siga konto la bere na fati bolo dro ambe do de ke ala ka hagli manda bela ami ali ala ka hagli manda bela ami parce que il euro monadi car la façon de ni ma amu gudon parce que ngi wa amu gudon ta nga kuma korodo nga ta na bita aywa mun ko nta faso ko mun ko nta ni ngwa beta se euro ma bit nyebe don abe don korotote kasayi ninge oshite anga wati de okay abe chinyo chama mbangi iga kuma ce abe chinyo chama mbangi okay tola anga foli ani taloni bi 2021 un monde sans terrorisme radio Clédou ale soba sanvela do aywa ambese ka jorob se ka kemunye bi okola baraka nyonya kuna foni charini ani nywanje majugu akana se ka dogoro soro on nywanje ka fo ble ko niya ko fo ko abeketa niya ko fo buna keta aywa na manye ka fo ko ambe skime ka mun kono abe sanja mambo ambe fanga che dongu jojoro mun ka bara bunke aywa sa alni ka ta soro fenja mangon ngumbe mun be ka ubalo barala obini ko be ka wole ko be ka yelama ka ta jamana do be ka nyini sira mu ve on akla mali don fana joro ba de be ko ina ko yi population joro ine angode nyefo nywanye shuina allo togola haba demba ya bismillah baste ambala tanu alhamdulillah togola ini sama haba andafla bismillah bon ne ko na proposition mi togola u ka essayer ka identification utile quoi namo ka carte biométrique bon parce que manu tellement que buntili be ka daw ko kulo u be ka kulo le blasa ku kunda dugu bawka ne re bora dongo ne re bora siku nyeba la nga sura sube patrouille la clique en direct fait siku dugu kono est-ce que l'identification ko kunyena bolendo très longtemps on te donne situation kono quoi aywa oye tien doye ambe ko kura sale sabla al ni asoro identification kun keledo voilà ne re bolo o donner nous be danger bo donner o bela bi parce que nous asoro kun kera iba asoro kun marché kun dira mamu ma beba do abeta famu fait mais ay ni na re bolo français bolo foi ma jane donc o danger do ouais be se ka gla ka di ma wora ma ku fuli kana do on jelanda amba fo voilà ngo ka volontaire tu manga meru la bara la aywa voilà mo ba do nu anga wolo se bon pa yiri ka blanga tana ya ko kacha donc c'est français et frère ka ponko tugo wallahi tugola ne be français to ko mbulu ci ko ntege ci ibado mba kalama berti anga fuli biye ini cheka wuli la 2021 ako anga famia parce que jamana jodo mbeta yoro dola nga baro do senfe c'était à Djema anye émission bana muso do nana amara nana nkere fa nana fu
ako togola ne be kan na ya ne kɔni mbi ka kuma me Bamako ne yitwa me kibi na dolo ne fana kɔni nana nga ka fodi ko ne ka jorobe e ka baro in kono wal kuma in kono ko mana no yekuyi kan ko nye fedo fo ale o ye munye nya yira muso o muso ne sera ki denkili sensibiliser ka bokuina e ko ke CTE ke ka joro ko fuita la ko fama ko do ko nte ka kuyi o majugu na ka be de sama wal e don de no ma do sama e kala fura ko lu sama ka bo majugu bulu ye na fanya faso e man na fanya faso ye sugula muso ha ye sugula ha e la bulu fo se fuite e donc abayira quelque part na mana nyogoni beba donc a fo i joro do ba ko 20 un monde sans terrorisme radio Clédou. Allô. Allô, salam alaikum. Alaikum salam dimbaya. Baswete. Ba bismillah. Alhamdulillah, jamuka Canada. Ko sebe jama ko lobina. Okay, basbe. Comme akulu de wala sa natlo wala ko bima jugo no bi mo mo nga wala ko ko fo. Awa, amon nga ko ne anu lu de sigila so ko ne jamuna jamako yu hakle to anasare. Awnu lui anu lu de be sigila sisa. Donc nere ko ne be bamo ya. Mais nga dugu ko ni tiere la fierté. Bo aw ka dugu sisa. Ma jugu mun ba aw cela. Ni ma aw ma ke ulu ko fo bawo fama bu no lu do aw cela to ka to ulu kala aw cela to di. An wana mago be fama were la an dama kashi. Mais amanya na ba fola am bo koro marala. Dugu to Yoro. Voilà, an ni Burkina be danche bon. Ko sebe mba yoro do ko sebe. No ye dugu to me. Nye dugu to me. Bon, on t'a dit qu'à Foko, Annie, commune Manchalo, Kango, Luko, une marfa, une moto de Betamanga, Dugula, una Sugu, Jobuna Fembeke, una Bagabalula, Uba Muso, Bugo, Bamba, Bugo, Uba, Anacha, Ubu la Mole, Ubu la Misa. Voilà, donc, ni Angoni Andama Kazali, Semente Mene. Ambora ministère la kandama kaji yeno me amakiwara fweso mbora ko wulika jo kalama ye wulika jo ke koro bi côté kabibe kabe ko chama kera voilà no wati na fana dugu fana magobe mena dugu magobe demer la parce anta ya mena mais sisa est-ce que yoro abiko bi abetuko me est-ce que abeti na fo sangele nanze kina ko fe ay yoro ko ne foi ma boy yoro folo ma boyoro tala fo aya kachib ay semaine kon mo fagaray aya gulu makada jona famo ko wulu ko jo amago be kanere de la yoro chama yo fo ndara mondoro wulu population fana yo kele de demander alors angon mi ni mali population de la fa angana fo kambe politicien ngo kuma la parce que kuma dola aminu benni e ba do nere bloqué malien yere de be ka importance de politicien nous na voilà ka fo ko élection da kesi ça parce que namu ka puma wula kale doro on de be ka fanga dulawo basi da la ba angon ka élection kon kesa ta ngala ini mamunu be ni ya klanje ka ngati resoro kasola bi ami mingi na ka minda se fanga ma au mine kibara dla ka mingi se fanga u club la on te yere de ba fo kongo ba anga mo wala no wati na umma ko be frakele la no wati na asiti ga sega nyaso yoro marakono bi ka tibla ko mo ko be frala balo fana manye kam ni nyo wolo la kam sanji kele mana nyo ka fo nyo be jaraw tuwala aywa basi te family soro la amwatu nagosa dugu mako be temere tan wati basi ta la aywa wole kasira anga mero koro minumbe nu mako be ko demaga ta ni jamana re ko kabna anga faso ndema aka abla faso de ngabolo era ka amanga bolo ke to ka mina ka de amfana mbawma akana teme aywa politicien bolo fe akana teme de ko ka bolo ka anga sera fo tu la parce na teme no ka bolo ka abke na fo dugu fe make dugu o beta ke na campagne kelande o ta campagne kela rata ko yera majja dugu de o ba ke ka villa ni ko wera de ke no te dugu kon te bo fe kalama aywa u club la malikura kono na do ne bora bagilen tala memina ta di du kono na ma te teme nyo boti kele nga u ben du mo bina ni mo bi dur na tara fo ko aw ni ron nana betari jo boti garbu boti de beta ka molo ben nyo u be tulu suma ga di mo ma ko e teme ya
a ɲɛ dɔnnen don a ɲɛ dɔnnen don kabini dɛmɛw daminɛna dɛmɛw bɛ dan kɔrɔ bon ni dɛmɛ fana taara n'a hakili la ni hali ONG n'u ye dɛmɛ kɛ n'a fɔra ko kɛlɛ bɛ yɔrɔ min na olu tɛ se ka se yen n'a hakili la u bɛ d'accord a faamuyali sɔrɔla komi waati man jan an ye temps de waati man jan kosɛbɛ merci bien an ka to ma laban ka don k'a ta fɔ rapidement merci bien e ka woloda faamuyara yɔrɔ problème ayiwa a ɲɛ dɔnna donc balo ma ɲɛ ayiwa furako bɛ mɔgɔw la faamaw u tulo b'a la ayiwa a mara n'a ma kɛ baasi ye dɔgɔkun kelen fila ayiwa an ka tila an yɛrɛ an bɛ se dɔgɔnɔdugu la ye ayiwa n kɔni plateau dogon ne bɛ se inshallahu ayiwa an bɛ taa jamukan sigi ayiwa yɔrɔ kelen kelen don sa an tɛna an bila o bɛɛ la nka page dogon kɔni ayiwa a tɛ mɛn bilen ayiwa an bɛ taa a munumunu ka na n'an ni kibaru min fana nana sɔrɔ o la o na da mɔgɔw fana tulo kɔrɔ 20 21 00 11 an b'an ka maa laban ta sabula waati bolo dalen ale sera allo haba denbaya ayiwa miniti kelen dɔrɔn sabula waati ale man jan a sera ka ban i bɛ hakɛ to baasi foyi t'a la ne ka laɲini ye min ye population yɛrɛ de kan ka wuli parce que an bɛ politiciens ka so yɔrɔ dɔn ne ko n k'an k'o to yen sabulu n'an y'o kɛ u b'o de ɲini na o t'an kelen ka importance d'u la wa o ye tiɲɛ e m'a ye dɔ ko dɔw tun taara ale ka so k'u bɛ taa ale enlever wa o ye tiɲɛ ale bɛ taa enlever kun min na maa b'o dɔn wa mɔgɔ t'o dɔn ale bɛ mun jɔyɔrɔ la qu'il menace quoi pour que maa ka taa menacer donc il ne cherche que ça o de la ne ko ten hali n'u bɔra k'u bɛ taama maliyɛnw ma a y'u to yen ne yɛrɛ b'a fɔ faamaw ye n'u bɔra k'u bɛ taama jemesi ayiwa maa ba kelen ni kɔ u k'a polisi bila sirabada fɛ u k'a lajɛ n'u bɛna maa min bɔ n'a b'o polisi nɔmuru bɔ dɛ olu t'i ka magoya dɔn n'i ma don misiri kɔnɔ a y'a to k'u jɔyɔrɔ dɔn fasoko la sa sisan ma k'u to yen haba maliden minnu bɛ tugu olu kɔ bilen sa o dɔnnen don malidenw ye faamuyali sɔrɔ san caman baara ko alhamdulilayi merci bien an ka foli b'i ye aw to yen ni wulu ci wo ci ka wo ci n'a ma fɛn ye a tɛn'i da nɔ la wa n ko de don aw to wo ci la n ko kolo de tigɛr'u la aw bɛ ɲinɛ o kɔ wa san 30 u da b'an bɛ kolo in de la o kolo de tigɛra kɛlɛ tun y'o de ye koyi ɲɛ tɛ jɔyɔrɔ ko tɛ mali ko tɛ asimi ko tɛ a kelen kelen fɛn filɛ kule la ni asimi y'o wele bi komi nin jɔyɔrɔ d'i ma bi i b'o ye ka tɔw janfa u y'a joli k'a ɲɛna yan ne Bakari bɛ bɔ kuma la ala ka su wɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma Amara ko ne a tun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛw la ni ala ye alamisa tile ka yira aw ni na sa alamisa 14h an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tile du kelen in sanfɛ kibaruya kura min ma kɛ an na jɛ k'o da ɲɔgɔn tulo kan faamuyali ka sɔrɔ a la Maliba a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min a bɛ se ka basigi cogo min ka malidenw kafolen to aw ni cɛ ka kulomajɔ la